wallahi muso kaye ne dogoya ni ko in kama wallahi ne yafara bɛɛ ma wa si juguya tɛ n kɔnɔ mais n bɛ mun ɲini aw fɛ dɔrɔn aw kana dusu bila hakili ɲɛ aw ye jateminɛ kɛ aw ka lajɛ aw ka jateminɛ kɛ n'aw ye jateminɛ kɛ aw bɛ fɛn caman faamu aw bɛ fɛn caman ye aw ɲɛna ne bɛ fɛ aw k'aw dusu de da aw ka hakili jagabɔ aw k'aw sigi aw ka ɲininkali kɛ mun de kama nin kɛra mun de kama Tizi ye nin kɛ tan mun de kama Samaseku ye nin kɛ tan ne bolo bi aw kan k'o de kɛ aw man k'aw ta ne juguw fɛ aw man k'aw ta ne cɛɲɔgɔn minnu bɛ fɛ ka ne détruire aw man k'a ta olu fɛ ko aw bɛ ne juger ou bien aw bɛ ne kɛlɛ ayi donc ne bɛ mun ɲini aw fɛ hali sisan yan'aw ka dusu bila hakili ɲɛ yan'aw ka dusu bila hakili ɲɛ a y'aw sigi aw ye réfléchir aw ka kow jateminɛ aw ka kow taabolo ye aw k'aw sigi aw ka hakili jagabɔ mun de la nin ma kɛ mun de la nin kɛra tan mun de la nin kɛra tan aw bɛ faamuyali caman sɔrɔ o kɔnɔna na ne bɛ siran muso de ɲɛ ni diɲɛ fɛn bɛɛ ye parce que cɛbakɔrɔ i mana kafa i mana jama i mana yaada cogo o cogo i bɛ da muso de kɔfɛ cɛbakɔrɔ mana kafa i mana jama i mana yaada cogo o cogo muso de bɛ se k'i lakari donc aw musow fɛ kɛlɛ tɛ ne ma hɛrɛ ye ne yɛrɛ b'o dɔn ayi barika kɛl'i la cogo o cogo fɛn kɛr'i kun cogo o cogo duwawu kɛr'i kɔ cogo o cogo n'i y'i kɔ da musow kɔ la i kɔ bɛ kari o de la bi ne bɛ bɔ ne bɛ adresser aw musow la aw kana dusu bila